An b'an ka sɛ don hali sini. Wa niyɔrɔ ka bɔ bi, ni niyɔrɔ ma bɔ, aw b'aw kula kana taa, a bɛ taa ka bɔ so in kɔnɔ, a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. So wari la. Ka mun bɔ so wari la? Niyɔrɔ mana bɔ, dɔ bɔ so wari la. Ka fu bɔ so wari la. An t'a bɔ bi. An k'an sigi, an ka ko lajɛ. An t'a bɔ. A kana jɛnɛ a kɛrɛfɛ dɛ, i b'a pousser dɔɔni. K'a mɛnɛ fo k'a sisi yɛlɛ fo toli. Mama, ɛ mama, mama, kuma fɛ sa mama. Lamɛnbaa, ne yɛrɛ kun mako b'e la, ne kun mako b'i la, nka komi nin waati in na Batoma bɛ so kɔnɔ, a ti bɛn sisan, i y'a faamu? Ayi, nin ye kabako de ye. A bɛ bɛn wa? Nin tigɛra kɔrɔ na, m'a kɛ n ka na la. E o to i Ne sa. b'a dɔn, ne b'e dɔn, ne ŋaniya ye min ye. E cɛkɔrɔba, e ye cɛkɔrɔba lankolonba de ye yan. Ne b'e dɔn, ne b'e qualité bɛɛ dɔn. An sera yan. Ne tɛmɛna e cɛkɔrɔba ɲɔgɔnna caman de la. Luwanse, Bamakɔ luwanse, n'i y'a kɛ, i bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛ la. O de kama i minɛ cogo tɛ ne kamana gan. An sera yan. An tɛmɛna yen kan. Kana fɔ ma ko jugujugu sa, n ko mago de b'i la, mɛ ne n mago b'i la, bɛɛ tɛ kojugu ye o. I mago bɛ ne la. Awɔ. Bon, an b'a kɛ min ye, Ah. ni n cɛ nana, i mago b'i la, i bɛna fan fila ye. Ayi. I arrangé. O tɛ n dɛmɛ dɛ, e ni ne. E ni n ne. bɛ fɛ a ka to an ni ɲɔgɔn cɛ, gindo ye, awɔ. Gindo ye. Awɔ. Eh, luwanse, luwanse, ne ko luwanse, oyo. Ko ka ɲi. Alhamdulillah. I b'a kan. Pardon. E yɛrɛ dun? Ça va, wale n sɛgɛnnenba de don. Awɔ kɛ, ne ma fɔ i kan ka taa banque la bi yan? Oui. N mɛnna trop ɲani ka n ka wari sɔrɔ. N mɛnna yɛrɛ de. N hakili bɛ ka wari la, yan mɛn. Ah, i hakili b'a la? Hakili b'a la, n m'a d'i ma. Ah, ok, d'accord. A bɛ diya n kojugu. Montre jari ya. Non, montre a diyara n ye trop, walahi. Ayi, tigɛ minɛ dɛ. Nka bɛɛ bɛ ka kuma fɔ. N k'o don ko ne ma baro bɛ yan. Ne tɛmɛtɔ yan yɔrɔ la dɛ. Cɛkɔrɔba dɔ bɔtɔ misiri la dɛ. O de bɔra ka bin fɔsi dingɛ kɔnɔ. Ya. Bi ni ma kɛ baasi ye dɛ. Ɔn. N nana ko n bɛna ɲa a ma k'a lawuli dɛ. Ka ne dɔgɔya. K'i dɔgɔya? Awɔ, k'ale binna, k'o ye ne de nɔ ye, ko parce que ko ne ye fini min don, ko o diyara ale ye, k'a bɛ taa. Ne ko cɛkɔrɔba, ne se dɛ, i bɔra ka bin, i bɛ ka ne de filɛ, ko ne ka fini don ta ma ɲi, ko ne ka tafe siri, kuma caman caman. N ko n y'a don, n y'a jɛ, n k'ale de ka fini san. Cɛkɔrɔba ninnu ye jogo jugu. I b'a dɔn, i jo b'a la trop, walahi. I b'a dɔn sisan cɛkɔrɔba nin fana, moi je comprends pas. Ko dɔ fana b'an ka du kɔnɔ. An ka dutigi. O cɛkɔrɔba in yɛrɛ han. Cɛkɔrɔba in, i ye mun ka kuma fɔ ne ye? O ɲɛ tɛrɛ muso yɛrɛ de. An ka dutigi. Ko de ni nin bɛɛ jogo tɛ kelen ye. I b'a dɔn, hi, nin cɛkɔrɔba in han, dutigi in. N'a ye npogotigi yɛrɛ ye, surtout ni i plaqué don ka ɲa, bien plaqué, poitrine bien bombée, han, n'a ye kolan yɛrɛ y'i la, ou bien jupe kunkurunin, k'a b'a ka misi ta ka sira bila de. Ko nin fana bɔra ka bin fo k'a kunkolo turu ji la. Yɛlɛ min ka ne fa, n ko fa bɛ yɛlɛ o walayi. Ah, ça c'est ma chérie. I b'a kan. Ouais, Tony. I ɲɛnafin minɛ na. Ah, walayi, a kɛra fɔ man ɲi dɛ. Il est ɲɛnafin ba de minɛ walayi. Et voilà, c'est toi, tu es l'amour de ma vie, hein. Eh, n'i ko ten, o don i ye kuma min fɔ, a ma diya n ye dɛ. N kun diminen don i kɔrɔ, mais sisan n dusu bɛ ka a bɛ ka labila labila dɔɔnin. Non, attends, tu sais que je t'aime beaucoup. Ah, n'i ko ten, problème t'a la. Ah, tu es l'unique, hein. N y'a mɛn. Ça va quand même. Ça va. Wallahi, dans 2 jours là, il n'y a pas marché. J'ai kala mon fini, client a tɛ. Eh, i b'a fɔ Bamakɔ muso a tɛ kɔɲɔ la tile fila. Wallahi. S'il n'y a pas marché, a tɛ ɲa dɛ. Abdou, salam alaikum. Eh, walaikum salam. Mama, ça va? Ça va. Tu as bien dormi hier soir? N se ka si ka ɲɛ tuguni. Eh, mama. Isa ka sɔnja bɛ n kan, Isa bɛ si ka yala, a bɛ tilen ka yala, ka tila k'o fara boliba mɔgɔlankolon in ka manamanakan kan sɔgɔmada in na. N bɛ se ka si ka ɲɛ tuguni. Mama, boliba kɔni, boliba kunkoloba in, a bɛ maa bɛɛ tɔɔrɔ. Ni boliba bɛ bɔ siri la, sigiɲɔgɔn bɛɛ b'a dɔn. Hali ne ka client a b'u déranger. Mama, wallahi, an k'o bɛɛ to yen sa. Isa a bɛ so wa? Isa mɔgɔlankolon in to yen sa. Ne y'a fɔ e y'a ni Isa a man kan o ma, wallahi. Ni e y'a sɔnna ne la, wallahi, ne y'a min fɔ. I ka manamanakan kun bɔ ne kɔ ma, e t'a dɔn ko ne ye muso furulen ye. Mama, wallahi, e ni Isa muso man kan. I b'a sɔrɔ mori bara a b'a Isa. Ayi, o tɛ se ka kɛ, ma furu bɛ kɛ furu kan. Mama, wallahi, ne y'a b'i fɛ. Ni i sɔnna ne la, ne y'a b'i furu. Ayi, o tɛ se ka kɛ. Eh, mama, ne ko mama, a jateminɛ sa, e k'i mun sa, han, i m'a dɔn e y'a forme mun lajɛ, e y'a ye tailleur muso ye. Mama, wallahi, mama, je vais te marier. An k'o bɛɛ ka ɲi sa, fini banna. Fini a tɔ a man ca, sɔɔni dɔrɔn i bɛna fini nɔfɛ. Mama, ne tɛ wari minɛ, ne tɛ foyi minɛ, ne b'i fɛ, mama. Ɔ, ok, n y'a faamu, n bɛ taa ka na I kɔfɛ. bɛ taa ka n bɛna na. fini na. N'Ala sɔnna mama. Mama hɔrɔn muso walahi. Ni ne ma mama furu walahi fosi ma ye. Même ni tailleur so a bɛ feere mama je vais te marier. Ne tɛ muso min fɛ n b'o di mama. Mama sa kunkoloba ye n bɛ taa ni muso. Duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango sotigi bolo. E mana kelen min sɔrɔ dutigi fana. Mɔgɔ ça va? Kɔrɔ. Kan jumɛn bɛ yen? Ah, k'a foyi tɛ yen koyi. Ko ka ɲi. Alhamdulilah. Bien. Ça va. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Boisson bɛ yan. Boisson a bɛ. Albustani den fila dama Don Simon. Albusta. I b'a k'o den fila. Ani Don Simon. Awɔ. Ayi, a kɛ Don Simon fila ye. Ah, ok. Don Simon. Ah, Don Simon kɔni a bɛ fɛ ka ban de. A filɛ sanfɛ sisan butigitigi e de t'a bilalen. Ah, ne ya. Ɔn. Ah, ne y'a t'a tɔgɔ dɔn koyi. I b'a di ne ma di ne ma dɔrɔn ne y'a ta ka bila butigi. Walayi. Den fila. Ah, den O fila. den fila, den fila ye. A tila dɔɔni quoi. Ayiwa, ayiwa. An pressé don quoi. I jɔ n b'a m'a bila mana la ka Voilà, voilà, c'est bien, c'est bien. Oh, 200 don. Oh, voilà. A bɛ wari di ma. Ah, alhamdulilah. Eh, muso suma sɔrɔ damu don dɛ. Ouais, damu don dɛ. Non. Ni ça c'est ma vie hein. C'est ta vie. C'est ma vie walayi. Non, terikɛ nin kɔni. Walahi ni kunu ta in tɛ kelen. Ni a falen don dɛ. Eh, sabali. Walahi an se ka bɛn. Eh, sabali. Ni. Eh. I da bɔ nin na quoi. Wallahi. Ah? Cɛ, ni ŋɔrɔ wala sa. Wallahi nin kɔni. Cɛ, i tɛ taa bɔ nin na sa. Belebele don koyi. A ka se ka beere wallahi. Ni n'a ka Fatima bɛ taa ne y'a tɛ jɔrɔ. La ilaha illallah. Eh, muso suma sɔrɔ a damu don koyi. Nka Bamakɔ falen don dama dama dɔrɔn. U bɛ cɛw ta u b'a balo u b'a bila u b'a ta. Wa porte à porte yɛrɛ bɛ sanga fɛnɛ la. U b'i porte porte yɛrɛ. Allahu akbar. Duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango sotigi bolo. Kokɛ Batoma bɛ kalan kan sisan dɛ. A timina ka di. Batoma ka kalanko in man di ne ye koyi. E kokɛ wala. N'i y'a dan ne yɛrɛ ma fɛn b'a ka taa furu in na a ka furu dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ lafiya. Mɔgɔ min ye nin bɛɛ sɔrɔ kalan na an t'a to ka a timinanja k'a tɔni kɛ wa? Wagatiw yɛlɛmana koyi. Kokɛ tɛ se k'a faamu de. Ee n ko maa ti denmuso garder bilen koyi maa ti denmuso mara a ka to i ka malo kan dɛ a ka furu o dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ lafiya. Ee kokɛ a tɛ Batoma ka kalan kɛ sisan a bɛ ka baara kɛ sisan ekɔli la dɛ. A dun ka furu dɛ. Wa di mɔgɔ. Wa Diri. Ouais. A bɛ di. A ka ɲi. Eh, baasi t'i la kɔni. Alhamdulillah. Awa. E bolo bɛ di. Ɔ. Ça c'est vieux mɔgɔ. Vieux mɔgɔ ka. Payi ale dun patron den nin tɛ maa ɲɛnama kisɛ kelen ye fiyewu. E vieux mɔgɔ cogo di? I b'a dɔn. Aw fila bɛɛ y'a masuya kelen ye kɛnɛma. Cɛkɔrɔba in sa jogojugu min ne la f'a bɔra ka bin fossé kɔnɔ bɔtɔ misiri la. Ɔhɔn ne don. O de don kɛ mɔgɔ lankolon ye. Ne bɛ lamɛn yan. Malankolon kelen bɛ se k'o mara mɛ malankolon fila. Kokɛ. Ayiwa kumaden ba. Kokɛ e m'a fɔ k'e mototigi de ye fura. Moto. Sisan bɛɛ a filɛ ko e tora filɛli fɛ ko ka bin dingɛ kɔnɔ. K'e binna dingɛ kɔnɔ. Ee ni min f'i ye. E kokɛ. Ni cɛw b'u ka kuma la muso da don yɔrɔ tɛ. Ne ye cɛ kuma jumɛn ye? I ye kuma faamu wa? Ne de ko i k'i da bɔ a la e sigi i ka baro i y'a faamu. Ayiwa ee a jɔ n'i ye fɛn finma fɛn fɛn suru kɔ dibi la a den don kɛnɛma aw fila b'a malankolon. Nin jaabi nin jaabi n kana énervé a jaabi. Bébé i bila kulu la sa e ko jumɛn? N ko a bɛ taa kɛnɛma de n tɛ n ka du ye kɛnɛma. Vieux mɔgɔ i tɛ i ka du wa ne fa bɛ n ka du sara koyi. An tɛ taa yɔrɔ si. N ka sira t'a la. Vieux mɔgɔ n bɛ fɛn fɔ dɛ. Ka mun fɔ? N bɛ fɛn fɔ dɛ e bɛ fɛn min dɔn ne bɛ fɛn min dɔn. Ah e ayi. Ɔhɔn. Ee Diri kɔni. Voilà. Ee Diri. Ah vieux mɔgɔ. Ah ee nin foyi t'a la. Ne bɛ fɛn fɔ dɛ. Ah ee ayi taa taa o to yen fɛn to yen. Ça c'est vieux mɔgɔ. Fɛn to yen. Vieux mɔgɔ. Voilà i bɛ tila ka na n bɛ te sɔngɔ d'i ma mɛ. Awɔ. Voilà n bɛ na kulu la quoi. Fɛn jumɛn wa? O ye fɛn jumɛn ye k'a b'o fɔ kokɛ ne y'i kuma sen ye yɛlɛma yɔrɔnin kelen o ye fɛn jumɛn ye? Mɔgɔ jumɛn bɛ dugu in kɔnɔ min t'o fɛn ko in kalama? O ye mun fɛn ye? Bɛɛ b'o fɛn ko in kalama. Ɛɛ n bɛ min f'i ye Funɛ furumuso ɲuman de ye muso ye muso min a b'a dɔn pɛrɛ ni n bɔra nin ko in kalama n cɛ jogo la n cɛ jogo la a bɛ se ka joli bila n na k'a ko to Ala kama A furu bonya. kumaden banna. E kokɛ. N'i y'o kɛ. Baara ko jumɛn bɛ nin na? Sisan sisan ko ne ye kuma na k'a bɛ fɛn fɔ e y'i kuma cogo yɛlɛma sisan ko ni a ka ɲi sa ne a barokolonden ne yɛrɛ bɔra la. Ayiwa ɛɛ Biri bɛna ne sigi malo kɛnɛ kan koyi ne laban bɛ du in feere dɛ. Ka du feere a y'an bɛɛ ka taa aventure la sa. Ɛ e ayi, nka n bɛ solution sɔrɔ a la. N bɛna ko ɲɛ dɔ sɔrɔ ko in na. Duguba ma nɔgɔn, a bɛɛ ka fusa o jango so t'i bolo. E mana kilenin min sɔrɔ, o dutigi fana b'o kɛ gɛrɛntɛ y'i bolo. An bɛɛ bɛ débrouiller la, kalo sara o fana tɛ bɛrɛ bɔ. Ɲininka ɲi min dabɔra, nasɔngɔ kelen o bɛ bɔ. Dans la cour. An sɔgɔma Boliba. Isa don wa? C'est-à-dire que ɛ maa i jɔlen tɛ yɔrɔ min na dɛ, n'i y'i sigi yen, a bɛ fɔ de k'i taara so. Ne yɛrɛ bolo n ko jinɛ dɔ de bɛ ka n wele, n bɛ k'i ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Han? Ɛ ne de ma wele. I kɔrɔ Isa, e kan ka file de fiyɛ walasa a ka dɔn k'a fɔ i bɛ yɔrɔ min. Ɛ ne ko i muso a man ka ci f'i ye wa? Ayi. I musonin de bɔra kunun ka ne bɔrɔntɔ dɔgɔli tɛ dɔgɔli a ma min dan kan. Ɛɛ ne muso tɛ sɔn ma wa kana n muso dɔgɔya dɛ, musonin tɛ dɛ, i yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ni muso ma mara, ne b'a mara bari kɔfa k'a tɛgɛ dasi ne cɛkɔrɔbatɔ ɲɛ kan. Boliba, O n kɛ. ka sabali, kana n muso dɔgɔya. Wa dunni yɛrɛ tɛ bere a n'a kuma caman, don o don kuma caman a da la. N'o don a tɛ si yan bi koyi. Aw b'aw kun n'a kala ta, aw b'aw ka minɛnw ta, a bɛ taa ka bɔ yan bi. Aw bɛ taa da la, porte m'aw bila porte la. I y'a faamu wa? Ɛɛ Boliba, e delila a ma s'o ma. E delila. Delili ko t'a la koyi. E delila sa. Boliba, e delila. Sabali. I bolo di dusu ma. An t'a se fila tuguni. A tɛ se fila bilen. A tɛ se fila bilen. Wa n dɔgɔyali a dan ka kɛ nin. A dan bɛ kɛ nin, i delila yɛrɛ de. Ayiwa n bɛ yafa i ma nin kelen in na. Nka Isa kɛ, ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka ci dɔ f'i ye. Ee. Ee. This is music. Diɲɛ tɛ so ye, bɛɛ ka taa ni dɔ ye. Kanu kɛ wasoko ye, kaburu de yɛlɛla ye.